Araba Desamuru kalo tile 31 san 2025 Demes TV cɛna muso ni cɛw ni yantuba aw bisimila Demes TV sanfɛ foli ani tanuba kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw don kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu m'an bolo k'olu dɔw kulo ka olu dɔw bɛ tali kɛ ka sagani ni salaba yɛrɛ kɔni i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen min yɛrɛ kɔni ye sɛw ye k'olu caman yɛrɛ kɔni san o wagati kelen yɛrɛ fana la min yɛrɛ kɔni ye minan yuruguyurugulenw yɛrɛ kɔni o caman yɛrɛ fana bɛ don an ka Mali da yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de la min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana douane ɲɛmaaba yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Cheikhna Amala Jallow ale yɛrɛ kɔni ye alerte kɛ ni ka welewelema da yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana douaniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a fɔ k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ ka sagani ni san laban yɛrɛ kɔni sabula fɛn yuruguyurugulen caman yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni wagati ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Bamako cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni bɛ na Musa Mara ni o ye an ka jamana minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ka ale ka dossier yɛrɛ kɔni baara daminɛ janvier kalo tile 19 san 2026 yɛrɛ la a ka avocat Monsieur Mutakatali ale yɛrɛ kɔni ni laseliba yɛrɛ kɔni kɛ tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 wagati tɛmɛnenw la CNT membre 2 olu yɛrɛ kɔni kun bɔra cikan dɔw yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔ siraw kan cikan minnu yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ ko ninnu wa fana ko menace belebele yɛrɛ fana de don o yɛrɛ kɔni kosɔn min yɛrɛ kɔni parti politique ma dɔw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni taara ni ka taa plainte yɛrɛ kɔni déposer CNT ka mɔgɔ fila ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 an y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaba yɛrɛ kɔni don o maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka procès ko yɛrɛ la sabula an ka jamana kiiritigɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jɔ ko kabini octobre kalo tɛmɛnen san 2025 k'an ka jamana kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa fila yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni k'u minɛna douane secteur yɛrɛ kɔni na ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u minɛna Bamajɔlen maa dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ nka an ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bilala kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bilala ka taga Moti yɛrɛ kɔni wa fana k'u yɛrɛ bɛ yen nɔ k'a sɔrɔ baasi fosi yɛrɛ de t'u la Menaka autorité maaw ye communiqué dɔ yɛrɛ kɔni cari tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na u b'a da Menaka école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni tulo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun y'u ka kalan baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka segin ka taa u ka kalansow yɛrɛ kɔni na ni ka taa u ka kalan baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko sani janvier kalo tile 5 cɛ san 2026 ko ni maa min yɛrɛ kɔni ma segin ka taa ni ka taa i ka kalan yɛrɛ kɔni na ka taa i ka kalan baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko ɲangili dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa ko tigi yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Niger jamana ɲɛma ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko le général Abdraman Chani k'ale ni Turki jamana ɲɛma ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Tayyip Erdogan ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni telefɔni yɛrɛ kɔni ye tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ni kunnafoniya ninnu b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi do kibaru kɔnɔna na I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni san laban yɛrɛ kɔnɔna maa caman yɛrɛ kɔni bɛ dumunifɛn caman yɛrɛ kɔni san ni k'a bila u kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛw fo ka taa se jɛgɛw yɛrɛ kɔni ma o wagati yɛrɛ fana la min yɛrɛ kɔni ye dumunifɛn yuruguyurugulen yɛrɛ kɔni o caman yɛrɛ de bɛ don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ ye an ka jamana douane ɲɛmaaba yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Cheikhna Amala Jallow ale yɛrɛ kɔni ye welewelema da yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana douaniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka caman yɛrɛ kɔni fara u ka cɛsiriw n'u ka opération yɛrɛ kɔni kan ka sangani ni san laban yɛrɛ walasa u bɛ se ka dankari yuruguyurugufɛnw bɛɛ lajɛlen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka jamana douane ɲɛmaaba yɛrɛ ka nin alerte belebele yɛrɛ kɔni ye jaabi ɲuman yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka d'a kan ko Bamako brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ye opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni na u sera k'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da sɛ carton 2,800 yɛrɛ kɔni kan ni o carton kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ taa kilogramme 10 yɛrɛ de la ko sɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra Brésil jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni ma d'u ma o kɔfɛ yɛrɛ kɔni u y'u tɛgɛ yɛrɛ fana da jɛgɛ carton 150 yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ fana carton kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ taa kilogramme 30 yɛrɛ de la ko o
o jɛgɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɔra Chine jamana yɛrɛ de kɔnɔna na. Ko an ka jamana douanier maaw ka ni opération belebele ninnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana douanier ka cɛsiriba yɛrɛ de kɔni yira jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya lakanali ko fo ka taa se jamana sɔrɔkow yɛrɛ kɔni ma ni ka dankari yuruguyurugufɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni nin san laban yɛrɛ kɔni wagati min yɛrɛ kɔni la ni yuruguyurugufɛnw caman yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana kɔnɔ. Ko janvier kalo tile 19 nata in san 2026 ko min yɛrɛ ye Bamakɔ cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ bɛna Musa Mara ale ka dossier yɛrɛ kɔni examineli baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama min yɛrɛ kɔni Musa Mara ye ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ yɛrɛ de ye. O laseliba yɛrɛ kɔni kɛra Musa Mara ale ka avocat yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Monsieur Mutakatali yɛrɛ kɔni tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ko ni audience kura min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ o bɛna tari kɛ Musa Mara ale ka galagili kɔrɔw yɛrɛ kɔni na min na Musa Mara ale yɛrɛ kɔni kun jalakira san 2 kaso yɛrɛ kɔni na min na a bɛ san 1 yɛrɛ kɔni kɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na. A ka o projet fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra octobre kalo laban yɛrɛ la san 2025 ko octobre kalo tile 27 san 2025 Bamako pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni Musa Mara yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ Musa Mara yɛrɛ kɔni ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ walima k'a ye wale dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ wa ko Musa Mara yɛrɛ kɔni ma sɔn an ka jamana autorité maaw ka décision yɛrɛ fana ma ko yɛrɛ kɔni sababu la o yɛrɛ kɔni y'a jalaki ni k'a bila amande dɔw yɛrɛ kɔni sarali la min yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ CFA wari 500 yɛrɛ la ani ka wari dɔ yɛrɛ kɔni sara Mali jamana yɛrɛ kɔni wari min yɛrɛ ye taamasiyɛn yɛrɛ de ye. Hakilinajigi yɛrɛ kɔni na Musa Mara yɛrɛ kɔni kun minɛna k'a bɛ utu kalo tile fɔlɔ yɛrɛ la san 2025 min yɛrɛ kɔni ye a ka avocat yɛrɛ ni o ye Monsieur Mutakatali yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele yɛrɛ kɔni kɛ min y'a yira k'a fɔ ko Musa Mara ka affaire ko yɛrɛ kɔni jugement yɛrɛ baaraw yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ tuguni janvier kalo tile 19 san 2025 Bamakɔ cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni fɛ sabula o y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnen minnu yɛrɛ kɔni kɛ Musa Mara ka jugement yɛrɛ kɔni kɛ ni ka a jalaki ni san 2 kaso yɛrɛ kɔni ye ko olu yɛrɛ kɔni ka jugement kɛcogo yɛrɛ kɔni ma ɲa ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni y'u kunda k'u ɲɛsin Bamakɔ cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'olu ka segin ni k'a ka dossier yɛrɛ fana examiner waati tɛmɛnenw na parti politique disu maaw yɛrɛ kɔni kɛ plainte yɛrɛ kɔni tigɛ ni k'a di CNT mɔgɔ 2 yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u ye CNT membre 2 ninnu yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'u ye cikan dɔw yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan cikan minnu yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ ko olu ye nin ye wa fana ko menace ba yɛrɛ de don an y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaba yɛrɛ de kɔni donna ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka procès yɛrɛ kɔni na sabula tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye tribunal maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna jɔ k'a sɔrɔ ko tribunal maa ninnu yɛrɛ de kɔni kun y'a yamaruya k'a fɔ k'u kan ka procès yɛrɛ de kɔni dayɛlɛ ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko nka u ka o yamaruya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tali kɔfɛ u tila tuguni ka yamaruya k'a fɔ ko ka u ka procès bɛɛ lajɛlen baaraw jɔ tribunal maaw ka ni décision belebele yɛrɛ kɔni tali yɛrɛ kɔni bɛ ka maa caman yɛrɛ kɔni bila ɲininkaliw yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko tribunal maaw ka ni procès in baara jɔli yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ misali yɛrɛ kɔni ka affaire dɔw yɛrɛ fana baaraw yɛrɛ kɔni jɔ affaire minnu yɛrɛ fana ka surun CNT membre maaw ka affaire yɛrɛ kɔni na ko k'a sɔrɔ ko maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka affaire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ u ka cikan dɔw yɛrɛ kɔni carilen ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan cikan min yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ ko menace don wa fana ko nin yɛrɛ de don Monsieur Mutakatali ale yɛrɛ de kɔni kun ye parti politique disu maaw yɛrɛ ka avocat yɛrɛ ye ale y'a yira k'a fɔ ko CNT membre 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka cikan yɛrɛ kɔni farinyana kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni parti politique maaw yɛrɛ kɔni taara ni ka plainte yɛrɛ kɔni déposé u tɔgɔ yɛrɛ la wa fana Monsieur Mutakatali y'a yira k'a fɔ ko maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni kun lakananen yɛrɛ kɔni kun tɛ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kun m'u bali k'a fɔ k'u ka procès tɔ ninnu yɛrɛ kɔni kun ka kɛ Monsieur Mutakatali yɛrɛ kɔni ye communiqué dɔ yɛrɛ kɔni cari min na y'a yira k'a fɔ ko parti politique disu maaw ye plainte min yɛrɛ kɔni déposé CNT membre 2 ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko plainte yɛrɛ kɔni kun tɛ ka labaara wa k'u ma ɲɛfɔli yɛrɛ fana kɛ olu ye kun min yɛrɛ kɔni na plainte yɛrɛ kɔni ma labaara kun min na plainte yɛrɛ kɔni ma se ka taga ɲɛfɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ kɔni parti politique disu ka avocat yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ye procédure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔnɔna
plainte yɛrɛ kɔni bɛ se ka labaara ko avocat ka o procédure yɛrɛ kɔni de bɛ ka kɛ sababu ye walasa ko avocat ka o procédure yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye cogo min yɛrɛ kɔni na plainte yɛrɛ kɔni baaraw bɛ se ka ɲɛtaga yɛrɛ kɔni sɔrɔ avocat ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ka sɔrɔ ka maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw bɛɛ lajɛlen enregistré ka sɔrɔ k'u ka dossier bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni programme cogo min yɛrɛ kɔni na u ka procès baaraw yɛrɛ kɔni bɛ se ka daminɛ octobre kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 u ka o audience kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni tribunal maaw yɛrɛ kɔni olu ye décision fila yɛrɛ kɔni ta décision fɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ 5,500,000 sarali yɛrɛ kɔni la k'u ye o wari min yɛrɛ kɔni ɲini maa fila ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ye o wari yɛrɛ kɔni sara a filanan yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka procès reportel ko yɛrɛ kɔni na tribunal maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye CNT membre fila ninnu yɛrɛ kɔni ka procès yɛrɛ kɔni ko o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bila ka novembre kalo tile 27 san 2025 don yɛrɛ de kɔnɔ ko tribunal maaw ye o don min yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko u ka procès yɛrɛ kɔni baaraw bɛ daminɛ o don kɔfɛla yɛrɛ kɔni na ko o don kɔfɛla yɛrɛ kɔni ko enregistré bɛ tribunal maaw yɛrɛ kɔni bolo wa fana k'u kun kan ka o don kɔfɛla baaraw bɛɛ lajɛlen bato i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni tribunal maaw yɛrɛ kɔni a yamaruyalen don olu yɛrɛ kɔni bolo ni ka procès dɔw yɛrɛ kɔni décidé min yɛrɛ ye misi Mutaga Tali yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ye nin communiqué belebele yɛrɛ kɔni cari an ka jamana kan yɛrɛ la ni o ye bamanankan yɛrɛ de cogo min yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni procès kɔni yɛrɛ la ko décembre kalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 ko tribunal maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye waati min yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ u ma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka procès yɛrɛ kɔni baara kɛ ko o wagati janyana kosɛbɛ wala k'u ka u ka procès baara bɛɛ lajɛlen jɔ o kun yɛrɛ dɔrɔn de kɔni kosɔn min yɛrɛ kɔni tribunal maaw yɛrɛ kɔni olu ye CNT membre fila ninnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ tribunal maaw ka nin décision belebelew yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ dabaliban koba yɛrɛ de kɔni mɔgɔw yɛrɛ kɔni bolo sabula mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka cogo jumɛn yɛrɛ kɔni tribunal maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka nin décision sugu yɛrɛ kɔni ta sabula ko cogo jumɛn yɛrɛ la tribunal maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka procès dɔ yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni jɔ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ délai dɔ yɛrɛ kɔni tali min yɛrɛ taara u yɛrɛ fɛ fana ko tribunal maaw yɛrɛ kɔni ka ni procès jɔli yɛrɛ kɔni ma yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tribunal maaw yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ de kɔni kun ye décision min yɛrɛ kɔni ta k'u yɛrɛ de kɔni ma tila ka o lawaleya min yɛrɛ ye misi Mutaga Tali yɛrɛ kɔni ye nin décision tali yɛrɛ kɔni kɛra koba yɛrɛ de ye ale yɛrɛ kɔni bolo min na y'a yɛrɛ kɔni ɲininka k'ale yɛrɛ kɔni kan ka kasi walima a kan ka yɛlɛ yɛrɛ kɔni nin ko in na sabula a kɛra dabaliban ko yɛrɛ de min yɛrɛ kɔni ye avocat dɔw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ma sɔn tribunal maaw ka décision yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ taga ni affaire yɛrɛ kɔni ye kiiritigɛsoba wɛrɛ yɛrɛ de la k'a tɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u sinsin procès ko in yɛrɛ dɔrɔn de la ko nka ko ɲininkali yɛrɛ kɔni de don min na u bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni kiiritigɛso sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni batora ko nka ko ɲininkali yɛrɛ kɔni don min na u bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni tribunal maa ninnu yɛrɛ kɔni ye kiiritigɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bato ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ kiiritigɛsow yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka bato min yɛrɛ ye misi Mutaga Tali yɛrɛ kɔni ale ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko ni procès yɛrɛ kɔni tɔ baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ continuer wa fana ko kiiri yɛrɛ bɛ tigɛ nin ko in yɛrɛ fana la tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 DIRPA mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la k'a fɔ ko an ka fintigilakaw yɛrɛ ka camion citerne siraba kɔlɔsili yɛrɛ kɔni sen fɛ Buguni sira yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ko ka o kɔlɔsili yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminaw yɛrɛ kɔni k'olu ye Bamakɔle maa dɔw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ déplacement yɛrɛ la k'u ka déplacement ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kun bɛ fɛ ka jan yɛrɛ kɔni de da an ka jamana camion citerne yɛrɛ kɔni ɲɛ ko yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u ye farabu juguman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin o Bamakɔle maa ninnu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keleya ale ni Famana kɛrɛfɛla yɛrɛ de la k'u ka farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamakɔle maa caman yɛrɛ kɔni bɔnna u ni na fo ka taa se u ka moto ale n'u ka kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ fana ma k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ 4 yɛrɛ de la yɔrɔ ninnu yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Keleya ni Famana yɛrɛ de la an ka jamana fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'alisa k'olu bɛ camanba yɛrɛ kanu fara wa cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan camion citerne yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la maliden cɛman n'a denmisɛnnin n'a maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka
tajima fɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ duwawu yɛrɛ kɔni kɛ Ala ka basigi sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna Ala ka sebaya yɛrɛ fana di an ka jamana finitigilakaw yɛrɛ ma ko octobre kalo daminɛ yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka jamana kunnafonidilaw filaw yɛrɛ kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ an ka jamana teleso yɛrɛ kɔnɔna ko Bamacɔle maa yɛrɛ kɔni kun ye o maa fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛ Douentza localité yɛrɛ kɔnɔna n'an ye kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni labilala ka bɔ Bamacɔle maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo o fana k'u yɛrɛ kɔni bɛ Moti région yɛrɛ kɔnɔna na ko baasi fosi yɛrɛ fana t'u la ko maa fila minnu yɛrɛ kɔni minɛna olu bɛ tali kɛ Dawuda Kone yɛrɛ kɔni kan ni ale ye Douentza telesoba yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba dɔ yɛrɛ ye ale ni a ka caméraman yɛrɛ de kɔni minɛna ni ale yɛrɛ fana tɔgɔ de ye ko Salif Sangare ko maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala kalo 3 minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ hakilina jigila ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛna octobre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025 k'u to u ka cidenya baara dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana centre yanfan dɔ yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba dɔ yɛrɛ kɔni kan sira min yɛrɛ kɔni bɛ Sevare ale ni Douentza yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ ko zone yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ ko faratiba yɛrɛ de kɔni bɛ sabula maa maramafɛntigi yɛrɛ kɔni ka ca o zone yɛrɛ la kosɛbɛ o minɛli kɔfɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye u ka baarakɛyɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ye signalement yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ kɔni na min na u y'a yira k'a fɔ ko nin maa fila ninnu yɛrɛ kɔni tunun na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bilalen don ko nka ko maa si yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn Bamacɔle maa ninnu yɛrɛ kɔni kun y'u minɛ kun min yɛrɛ kɔni na ani u y'u bila kun min yɛrɛ kɔni na ko maa si yɛrɛ kɔni t'a o dɔn ko min na maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Bamacɔle maaw yɛrɛ kɔni bolo ko sabula ko décembre kalo daminɛ yɛrɛ kɔni na ko Bamacɔle maaw ye ja dɔw yɛrɛ kɔni cari ja minnu yɛrɛ kɔni na ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kun b'a kɔnɔna na wa u balolen yɛrɛ fana don o de kama maaw yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko Bamacɔle maaw ye ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛ wa fana k'u balolen yɛrɛ de don ko ni kunnafonidila fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ye maa caman yɛrɛ kɔni minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ko misaliya yɛrɛ kɔni na san 2020 septembre kalo yɛrɛ kɔni na k'u kun ye an ka jamana kunnafonidila yɛrɛ kɔni dɔ minɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Hamadu Ɲali Buli k'ale yɛrɛ kɔni minɛna ka to a ka baara yɛrɛ de kɔni senfɛ Mopti région yɛrɛ kɔnɔna na ko san 2021 avril kalo yɛrɛ fana na min yɛrɛ fana ye Musa Bana Diko ye ni ale yɛrɛ fana ye ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ ye rajoso dɔ yɛrɛ kɔni na k'ale yɛrɛ fana minɛna o yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ fana la ko ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala u minɛnen kalo dama dama yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko san 2023 wagati yɛrɛ fana la ko Mustafa Kone ale ni Salek Agjidu ko ni maa fila ninnu yɛrɛ fana minɛna an ka jamana nɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni na attaque dɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra k'a ɲɛsin rajoso dɔ yɛrɛ kɔni ma ko o attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kunnafonidila dɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ale ni ka kelen yɛrɛ fana jogi kosɛbɛ ko nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidi ko yɛrɛ kɔni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko faratiba yɛrɛ kɔni b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati yɛrɛ kɔni na k'a bɛ san dama dama yɛrɛ kɔni bɔ ko an ka jamana kunnafonidila minnu yɛrɛ kun bɛ taa an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko faratiba yɛrɛ de kɔni bɛ olu ka baara yɛrɛ kɔnɔna na sabula kuma caman yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ k'u ye dɔw minɛ walima ka dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko bɛɛ n'a ta o ta min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni cari an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Dawuda Kone ale ni Salif Sangare yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bilala ka bɔ Bamacɔle maaw yɛrɛ kɔni bolo kalo 3 minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ ninnu ka minɛli yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidili yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko faratiba yɛrɛ de kɔni b'a la k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔna na min n'an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni communiqué dɔ yɛrɛ kɔni cari tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 min na yɛrɛ kɔni u b'a da min n'a ka école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni kulo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ k'u b'a ɲini olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'u ka se ka taa u ka kalan baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛ yanni janvier kalo tile 5 yɛrɛ kɔni cɛ san 2026 ko nin maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma segin ka taa kalan yɛrɛ kɔni na ni ka taa kalan yɛrɛ kɔni kɛ kalandenw yɛrɛ kɔni ko k'o tigi yɛrɛ kɔni mana minɛ ko ɲangili jugu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni k'o tigi sɛgɛrɛ sabula ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni k'u ka wele yɛrɛ kɔni bila min n'a ka école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka segin ka taa u ka kalan baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko n'i y'a ye ko u ye nin ɲangili jugu yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko ni maa min yɛrɛ kɔni ma taa k'u b'o tigi yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko b'a yira k'a fɔ k'u ka wele tɛmɛnen ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko o
école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma segin ka taa u ka kalanw yɛrɛ baaraw de daminɛ. Ko tɛnɛ tɛmɛnen Desanburu kalo tile 29 san 2025 min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa ye ni ale tɔgɔ de ko le général Abdraman Chani k'ale ni Turki jamana ɲɛmaa ni ale yɛrɛ fana tɔgɔ de ko Tayyip Erdogan ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnyaba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ telefɔni yɛrɛ kɔnɔna na o don kofɔlen yɛrɛ la. Ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na u ye kumabaw yɛrɛ kɔni fɔ i n'a fɔ u ka jamana fila ninnu yɛrɛ ka intérêt kow yɛrɛ kan. O kɔfɛ u ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma u ka jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔnɔna ani u ka teriya yɛrɛ la. U y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Niger ale ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni ka ɲi kosɛbɛ o fana k'u ka caman yɛrɛ kɔni fara u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kan cogo min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ. Général Abdraman Chani ale ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Turki jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma a ka dɛmɛ Niger jamana yɛrɛma hɔrɔnya ko yɛrɛ kan fo ka taa se a bɛ ka dɛmɛ min yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet ba dɔw yɛrɛ kɔni la projet minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni fɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka caman yɛrɛ kɔni fara u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kan. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru kan an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.